Silamɛw, Naam. A bɛ ŋaniyaw siri. O ka kan. An bɛ fatiya ta. O ka kan, a bɛ bɛn. Ne ka baara daminɛ. Sangare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. الحمد لله رب العالمين. Amin. الرحمن الرحيم. Amin. مالك يوم الدين. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. Amin. اهدنا صراط المستقيم. Amin. صراط الذين أنعمت عليهم. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Amin. الفاتح لما أغلق. Amin. والخاتم لما سبق. Amin. ناصر الحق بالحق. Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم. Amin. وعلى آله حق قدره ومقداره. الحمد لله رب العالمين. Tɛmɛ ɲɔmisɛn bawaje sira b'i bolo bara ci an ka taa. Lɔsa silamɛw, Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. Amin. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲ'an bolo. Amin. An ka komini an'an ka mara an'an ka jamana, Ala k'a basigi. Amin. Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. Samiɲɛ ni tilema ani diɲɛ ni lahara, Ala k'a diya an na. Amin. An ka taabaa silamɛ su, Ala ka saya kuma lafiya ye. Amin. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Amin. Kira bonya kama, Amin. nin kalo barikama in kama, Amin. sigiyɔrɔba in kama, Amin. sɔli ala rasul. Wasali. O kɔ, silamɛw, n'an bɔra yen, Naam. su in na, Naam. ka bɛn nanzara kalo tile 14, Naam. san kalo duurunan, Naam. san 2019 san, Tiɲɛ, siga t'o la, o don. An bɛ Mali jamana kɔnɔ, Tiɲɛ. an bɛ Kulukoro région na, Naam. an bɛ Joyila mara kɔnɔna na, Tiɲɛ. an bɛ Ngolobugu commune na, Naam. an b'an ka dugu la, n'o ye Jigila ye. Tiɲɛ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn, siga t'o la o. Su in na, an bɛ yan. Walahi, an bɛ yan. N'an ma gɛlɛya, Naam. yan ye anw ka mara de ye. Tiɲɛ, siga t'o la o. Yan ye anw ka dugu de ye. Walahi. Ni diɲɛ bɛɛ jɔra, Naam. ni yan ma jɔ, Aha. jɔli ma ban. Fiyewu, abada. Bawo. Ni diɲɛ bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔ, Naam. n'anw fasolamɔgɔw ma hɛrɛ sɔrɔ, Aha. o kɔrɔ ko bɛɛ ma hɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ. Ayi, abada, siga t'o la. Faso kanu ye limaniya ye. Tiɲɛ don. An b'an faso fɛ. Walahi, an b'a fɛ koyi. O de la an bɛ boli Naam. an faso nɔfɛ, O ka kan, o ka kan. k'a sɔrɔ an faso b'an neni, Naam. an faso b'an dɔgɔya, Tiɲɛ u don. b'an lagosi, Walahi. an y'o bɛɛ kun ka boli faso nɔfɛ. Ah, o ka kan, o ka kan, o bɛ bɛn. An faso in, Naam. e kelen ta tɛ o. Ayi, abada. Fasodenw de ta ye faso ye. Tiɲɛ don. Ne ni e, Ɔhɔ. ninnu ni olu, Naam. an bɛɛ ye nationalité malien, Ɔhɔ. an bɛɛ ye Ngolobugu commune de ye. Tiɲɛ. N'an ka commune taara ɲɛfɛ, Naam. o y'an ka hɛrɛ de ye. Walahi. N'an ka commune sulila, Naam. o y'an ka lebu ye. Siga t'o la. An bɛɛ mago b'an ka ɲɛtaa n'an ka bɛn ni kelenya la. Tiɲɛ don, siga t'o la. O ti yan fɛn minnu kɔ, Ɔhɔ. labɛn kɛlen don olu de kan. Tiɲɛ don. An b'a ɲini silamɛw fɛ, a ye mankan ko nɛmɛ. A ye sabali. Aw ni karamɔgɔ tɔw, différence b'an cɛ dɛ. Siga t'o la. Ni mankan cayara sisan, n kale na Ala bonya na, Naam. ni micro da sisan, ne taa so. Walahi, siga t'o la. Mɔgɔ ta, mɔgɔ ta y'u da ye, e ta y'i. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Ɔhɔ. Cɛ, Ɔhɔ. n'i bɛ fɛn min kɛ, Naam. a sɛbɛ kɛ. Walahi. Hali n'i kɛra so ye, i gɛlɛya kɛ so yɛrɛ yɛrɛ ye. Sangare, tɛmɛ ɲɛmisɛn, siga N'i kɛra jɛnɛyakɛla wale ye, kana muso to sa. I jɛnɛmɛ den, i ye cɛ ye. Tiɲɛ don. Sangare. Mais an bɛ se ka n'an sigi ka n'o kɛ baro ye. Ayi, o ti bɛn, o ti bɛn. Ngɔni fɔ ngɔni kɔnɔ, ngɔni dɔ ti bɛn. Ayi, siga t'o la. Sangare. Kan dɔ bɛ kunu. Sangare. K'u ka mankan nɛmɛ nɛmɛ. A ye mankan dabila, mankan man d'an ye, a sabali. Silamɛw. Naam. An bɛ jigi la yan su in na. Walahi. An faso. Tiɲɛ don. Ka n'an ɲɛ da an faw kan. Walahi. Ka n'an ɲɛ da an baw kan. O ka kan. Ka n'an ɲɛ da an dɔgɔninw kan. Walahi. Ka n'an ɲɛ da an musow kan. Tiɲɛ don. Ka n'u ɲɛdaw filɛ. Siga t'o la. Ala ye aya minnu fɔ. K'olu dɔw da tabali kan k'a dɔ yɛrɛ kɛ. Walahi. A bara yɛrɛ, a bara ci k'a bara yɛrɛ k'an ka taa. Su in na an bɛ yan. Siga t'o la, an bɛ yan. Ka bɛn sunkalo belebeleba. Naam. A tile 10. Tiɲɛ don. Sunkalo tile 10. Naam. Tile 10 fɔlɔfɔlɔ ye. O ye jurumu yafaba ye. Siga t'o la. Sunkalo tile 12nan. Naam. O ye wajuliba ye. Tiɲɛ don. Sabu Ala ye bonya caman kɛ. Tile 12nan kɔnɔ. Walayi, siga t'o la. Sunkalo tile 10 laban. Naam. O ye yafa ni hinɛba ye. Tiɲɛ don. Ala ye bonyaba wɛrɛ k'o kɔnɔ. Sunkalo tila tila bɛ ten. Naam. Bonyabaw bonyabaw. Siga t'o la. A tile 15. Naam. O ye kira mɔdenkɛ. Bangeni ye. Siga t'o la. N'o ye Imamu Huseni ye. Allahu akibaru. Asan. O don. Imamu Asan. Siga t'o la. Ale bangena sunkalo tile 15. Tiɲɛ don. A ma sunkalo tile 17. Naam. O ye badiri kɛlɛ don ye, silamɛw ye se sɔrɔli min kɛ badiri la. Naam. Yawmul badiri. O ye sunkalo tile 17 ye. Tiɲɛ. Siga t'o la. Wa kira yɛrɛ cira ka kɛ kira ye. Naam. A si san 40. Sunkalo tile 17. Allahu akibaru. Sunkalo. Naam. A tile 27. O ye Laylatul Qadr ye. Naam. Fayida dan ye. Walayi, siga t'o la. Ala ko cogo di? A ɲɛfɔ. A ko n ye sun kɛ farida ye aw kan. Tiɲɛ don. I n'a fɔ mando tɛmɛnenw. Naam. N ye a kɛ wajibi ye cogo min na olu kan. N y'a kɛ farida ye aw kan o cogo la. Siga t'o la. Sun nakun ye. Naam. An ka hinɛ sɔrɔ. Walahi. Sun nakun ye. Naam. An ka makari sɔrɔ. Tiɲɛ don. Sun nana de an ka yafa sɔrɔ, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Naam. An ka dege o la. Ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. Naam. Ka fantanw bɛ tɔɔrɔ min ni gɛlɛya min na k'u si dɔn. Allahu akbar. A ma ban dɛ. Ka nafigiw si dɔn. Nafigiw. Ayiwa. Nafigi bɛ seli. Naam. Nka nafigi tɛ se ka sun. Siga t'o la, a t'a laban. Nafigi bɛ nkalon tigɛ ani Ala cɛ. Bana t'a la. Walahi. Nka a b'a fɔ a ma kɛnɛ. Siga t'o la. Ka bɔ o yɔrɔ mɔgɔw kɔni da bɛ ka silamɛya la. Naam. N'i yɛrɛ y'a dɔn fɛn kɔni t'i dɔn. Siga t'o la, a y'a O ye kɛ. nafigi. Walahi. Sun nana ka na nafigiw de kɔ da dɛnɛ na. Tiɲɛ don. Siga t'o la. An bɛ yan. An bɛ yan. Ka bɛn ni sunkalo tile 10 ye. Walahi. Nin ye suba de ye. Tiɲɛ don. Kabi dugu in sigira. Naam. Fɛnw kɛra minnu ka bon. Nka nin ɲɔgɔnnaw kɔ. Naam. Kɛnɛ wɛrɛ man bɔ ni kɛnɛ ye. Siga t'o la abada. Ala ko. A ɲɛfɔ. Yan'a ka n bato a ye ɲini k'an dɔn. Siga t'o la. Ala b'i dɔn yɔrɔ jumɛn? Naam. Diinɛ kalanyɔrɔ. Waajulikɛyɔrɔ. Naam. O tuma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan waajuli de kama. Tiɲɛ don. An bɛna mɔgɔw de dege Ala ko la ani Alakira ko la. Naam. Ani silamɛya yɛrɛ laɲini ye mun ye. Naam. Silamɛya kun ye mun ye. Silamɛya nafa ye mun ye. Naam. N'an y'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ka wuli k'o baara kɛ. Naam. O ka bon ni a baara kɛli yɛrɛ ye an kun fɛ. Tiɲɛ. Dɔnniba, a walawala an ka taa. Kɛnɛ yɛrɛ bɔ dɛ. Walahi kɛnɛba. A bɛ kɛnɛ o kɛnɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ. Naam. Nin ka bɔ o ye. Siga t'o la o. Fo n'a kɛra nin ɲɔgɔnna wɛrɛ. Walahi. Foyi m'an sigi yan ko Ala ko. Tiɲɛ don. Ala kira ko. Siga t'o la. Silamɛya nana ni bɔrɔ minnu ye k'olu yira mɔgɔw la. Naam. O kɛnɛba de ye. Siga t'o la, o don. Jama fana bɔra su in na. Walahi. An ma sara. Siga t'o la. An ma sara dɛ. Kewu. N'i ye dugu lajɛ ka jama lajɛ. Fɛrɛ kɔnɔ yan jigi la. Naam. I b'a dɔn k'an wasara. Siga t'o la. An baw bɔra. Tiɲɛ don. An faw bɔra. A caman. An dɔgɔw bɔra, an denw bɔra, sigiɲɔgɔnw bɔra. Walahi. Dugu wɛrɛ maa caman nana. Tiɲɛ. Ngolobugukaw bi yan. Bɛ yan. Ɲanadugu Sirakɔrɔ bi yan. Tiɲɛ don. Tiɲɛdala Sirakɔrɔ bi yan. Tiɲɛ don. Baw Bugula bi yan, baw Filala bi yan. Walahi. Dugu wɛrɛw bi yan. Peut-être n ka dɔnni ma s'o ma yɛrɛ. Siga t'o la, siga t'o la. N ɲɛ bɛ minnu na sisan sisan ɲɛkɔrɔ. N y'olu de fɔ. Siga t'o la. Ka fara Jigilakaw n'a buguda mɔgɔw kan. Walahi. Bɛɛ n'an ka ko mun. Naam. Ala ta. Tiɲɛ don. Sangare. Walahi. Ala ko de y'an sigi yan. Walahi, siga t'o la. Ni sigi dama tɛ dɛ. Ala ko yɛrɛ yɛrɛ de ye aw sigi yan. Tiɲɛ don, siga t'o la o. Mɔgɔ o mɔgɔ bi yan bɛɛ y'a dɔn. Funankɛnin min na bɛ micro la a ti maa tan. Abada, siga t'o la. Bɛɛ b'a dɔn a ti maa sago fɔ. Ayi. Ka tila k'i ka baara bila mɔgɔw sɛgɛlen kɔ. Naam. Ka n'i sigi k'o lamɛn. O kɔrɔ k'i nana Ala yɛrɛ de ɲɛna jati ka kan. Walahi, siga t'o la. Nin ye Ala kama mɔgɔw de ye. Siga t'o la, o don. Hami min b'i la a fɔ Ala ye. Walahi. Gamiw bɛ wuli a hamiw bɛ gɛlɛya bilahi. Tiɲɛ don, siga t'o la. Sabu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala de kama. Walahi. Su in na an nisɔndiyalen b'an faso la yan. Tiɲɛ don. Jigila. Walahi. Jigilakaw. A denkɛnin. Belebele. A ka kalandennin. Ala ka belebele don. Jigilakaw karamɔgɔ tɛ dɛ, a yɛrɛ de ye. A ka kalanden. Siga t'o la. A mɔden. A fasoladen. Tiɲɛ don. O nana a ma dɛ. Walahi Ala ka yamaru. Namu gɛlɛya anw ka nin waajuli in. Naamu. Sɛgɛn b'a la dɛ. Siga t'o la. Banikɔkaw bɛ lagosi min na anw ka diɲɛ kɔnɔ. Naamu. Jamana tɛ se k'o k'an na. Siga t'o la o, siga t'o la. Nka an b'a kun. Walahi. Sabu an faso. Siga t'o la. Tɔɔrɔ min nana Ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam. Wa salim. Ni mɔgɔ min y'o kala. Naamu. O tuma ni min nana n'i bugɔra n'i suurula n'i taara kaso la. I b'a faamu. Walahi a bɛ kun i la. U b'an nɛni. Siga t'o la. U b'an dɔgɔya. Tiɲɛ don. U b'an jasi. Walahi. Kuma jugu bɛɛ bɛ fɔ an ma. Tiɲɛ. O ye a kɛnɛkan jalaki ye. N'o tɛ u ka baara yɛrɛ bila bɛ. An bɛ fa cogo di. Subhanallah. Allahu akbar. An filɛ Banikɔ yan. Ni ma dɔnnibaa sɔrɔ. Banikɔ bɛɛ. Dɔnnibaa min ko i ye dɔnnibaa ye i bɛ kan ka Ala ta fɔ. Ni dalu in minɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ. Ayi. Kabako. Nka ne ye dɔnnibaaw ye Banikɔ yan. Minnu ye dalilu ɲini an b'a faga cogo di. Subhanallah. Ne ye dɔnnibaaw ye Banikɔ yan. Minnu ka baara bila an an ka mankutu tiɲɛ. K'a dɔgɔya. Mɔgɔw kana bonya a kana bonya sɔrɔ. Bonya ye Ala ta de ye. Siga t'o la. Ayi a tɛ mɔgɔ si bolo. Ni a ye Ala diya k'a don min na. O b'a don o la. Siga t'o la. Sanu yɛrɛ don. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam. A bɔtɔ dugukolo kɔfɛ ka taa sanfɛ. Jibirila de cira Ala fɛ. K'a ka taa buraku filɛ. N'o ye yɛlɛnka sow ye. Ko a ka taa dɔ ta ko ka taa kira ta Maka. Ka na Beyitili Mukadasi la Jerusalem. Ka yɛlɛ ni kira ye sanayɛlɛ la. Burakuba n'o ye yɛlɛnka so ninnu ye dɔw ko sofaliw. E ka faamu na. Dɔw b'u k'u sen cu ne ka bon. Ne disi fɛrɛlen don. Ni kira bɛ taa ta ne de bɛ taa ta. Dɔw ko ne kɔ ka ɲi ne bɛ taa kira ta. Dɔw ko ne bɛ taa n bɛ taa kira ta. Buraku dɔ bɛ yen ale lafilen don kɔngɔ b'a la a fasalen don. A taara i da kogo la. A y'a kɛ kumamisɛnnin ye. A ko ee se tɛ ne ye. Fanga tɛ ne la. Ni se tun bɛ ne ye ne tun kan ka taa Ala kira ta. Allahu akibar. Nka fangatigi bɛɛ tɛ taa janko ne fitinin. Buraku in y'o fɔ k'i da kogo la. Jibirila nana k'a bɛna buraku lajɛ. A bɛ ka belebelebaw lajɛ. Ala ko Jibirila ma ko ayi yan. Ayiwa. Fitinin min filɛ kogo la dɛ. Taa n'o dɛ. Mun ka mɔ de. Jibirila y'i jɔ. Ala ma bouger a ko Ala. Ka belebelew to yen. Disi fɛrɛlenw. Ko minnu kɔ ka ɲi kɔ karilen don ko ɲuman. N'i sigira i bɛ lafiya. Ayiwa belebeleba falenbaw. Ko k'olu to yen ka taa ni fitinin kɔkɔtɔ ye dɛsɛlen lafulen ye. Ko mun na. Ayiwa a k'o ɲɛfɔ. Ala ko. A ɲɛfɔ. Ko buraku in y'a yɛrɛ dɔgɔya. A y'a yɛrɛ jasi. A ko belebelew bɛ yen. Bonya bɛɛ tigi ye ni Ala ye ɲa bonya. Tiɲɛ don. Alahu akibar. An karamɔgɔw an ti bonya sɔrɔ an bada. F'an ka yɛrɛ dɔgɔya. Walahi siga t'o la. O tɛ ne ka kuma ye dɛ. A ɲɛfɔ. Kitabu ka sunna. A ɲɛf'u ye a ɲɛf'u ye. N'i yɛrɛ dɔgɔya Ala de b'i bonya. Bonya ye Ala ta de ye. A y'a yɛrɛ bɛrɛ bɛn ni buna adamadenw ye. A k'a yɛrɛ dama kɛɲɛ mɔgɔw la. A ni mɔgɔw bɛɛ ka kan. Mais a ka b'u ye ni dɔnni de ye. Wa a ka b'u ye n'a jogo de ye. Mais o ti kɛ ɲɛ ka ye yan k'a t'o yira. Ayi. A kɛwalew de b'o yira foro kɔnɔ. Butigida la. Sugufiyɛ la. Baarakɛyɔrɔ la. Hali siraden k'a bɛɛ de ye. A jogo de bɛ a tɛmɛ ɲɔgɔn na. Tiɲɛ don siga t'o la dɔnnibaa walawala an ka taa. Mais anw bɛ fɛ de an ka jalamugu bonya. Anw bɛ fɛ an ka forokɛya bonya. O k'an bonya ni e ye. Bonya ye Ala ta ye n'a y'a ja a b'a don i la. Tiɲɛ don. Wa a tɛ don i la bada f'i k'i yɛrɛ dɔgɔya ka belebelew bonya. Walahi siga t'o la. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Digila ka wa a denkɛnin. Walahi belebele. An bɛ nin dɛ. Siga t'o la. Nka an b'o kɔ. Siga t'o la. Nka n bɛ layidu min d'a ma. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye jigila Ala ka diinɛ laseli sira kan. Tiɲɛ don siga t'o la. N b'o layidu d'a ma su in na. Karamɔgɔ minnu bɛ yan. Dɔnnibaa minnu bɛ yan. Faamukɛla minnu bɛ yan. Hali kunfin minnu bɛ yan n'i ye fɛn dɔ fɔ su in na. I ma min faamu fiyewu. N b'a ɲini i fɛ Ala jaati kama. I tɛgɛ kɔrɔta. Maloya t'a la. Ne fa tɛ di. Ayi. A fɔ an karamɔgɔ n ma nin yɔrɔ in faamu dɛ. Bilahi n b'o ɲɛ f'i ye kɛlɛ t'a la. Sabu ne ko n y'a dɔn. Walahi i b'a dɔn i b'a dɔn. Mais n'i y'o tu kɔnɔ. A taalen ka t'i sigi barokɛyɔrɔ ni gɛrɛn ni ɲɔfɔliyɔrɔ la. Ka taa dɔgɔya k'a ye nin fɔ k'o bɛɛ tɛ tiɲɛ ye. N y'i koɲɛ to Ala bolo. Walahi siga t'o la o b'a bɔ o b'a bɔ. A b'a tigi bolo. Dɔnnibaa. Kelen. Jigilakaw, n sigira tabali kan. Tiɲɛ don. Micro bɛ ɲɛfɛ, n bɛ kan ka kuma aw ɲɛkɔrɔ. Siga t'o la. N kalenna dɔnni bonya ma n sigi yan dɛ. Ayi. Faso kanu ani n ka baara ye laseli ye, o de ye n sigi yan. Siga t'o la, siga t'o la. Jigilakaw, Naam. n bɛ n tɛgɛ fila kɔrɔta. Walahi. Ala, e de ye ne dan. Tiɲɛ don. Ala, e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ jamakuluba in kan. Siga t'o la. Ala, e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ balimaw kan. Tiɲɛ don. Ala, e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ n ka kalandenw kan. Walahi. Ala, Naam. i ka jɔnkɛ jaasilen ni Aliyu don. Ala, i ka diinɛ tiɲɛ, n'i y'a yɔrɔ dɔ falen Naam. danfɛn dɔ ɲɛda kama, k'i ye dabalijugutigi ye, Naam. k'i ye suba ye, k'i ye maafaala ye, k'i ye dasagola ye, Ala, n y'a ɲini fɛ o sigiyɔrɔnin na, Ala, n ta tiɲɛ, i ka halaki. Ala ka ɲuman a bara cɛ, an ka taa. N bɛ fɛ a ka nin faamu fɔlɔ. Ala tulo b'i Nin la. layidu tɛ ni aw cɛ dɛ. Ayi. Nin bɛ ni n ka Ala cɛ. Walahi. N kalen n ka Ala bonya na. Ni n bilala micro kɔfɛ, Naam. ne t'a dɔn fɛn min tɔgɔ ye ko sira. N t'a dɔn fɛn min tɔgɔ ko segin kɔ. Naam. Ni mɔgɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen na aw bolo, n kalen n ka Ala bonya na, dɔ ye 100 bila. N'i y'a bila Ala kama, Ala k'i sara. N'a bilala tɔgɔ ɲini ni bonya ɲini kama, n'a ta. N kalen na karamɔgɔ dɔ nana, a mɔgɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen la aw bolo. Siga t'o la. N'a y'o lamɛn ka baara kɛ n'o ye, Naam. an ka sigida bɛ lafiya, jamana bɛ lafiya, Tiɲɛ an don. ka duw bɛ jɔ, walima bɛ kɔrɔta. Siga t'o la, siga t'o la. Sɛminɛ karamɔgɔ ma na han. Abada. A ka baniw fara ɲɔgɔn kan, o karamɔgɔ ma na. Ayi. Jagaminɛ karamɔgɔ ma na. Abada. Karamɔgɔ mori karamɔgɔ ma na. Ayi. N ko wajulikɛla garibuni min ka dɔgɔ wajulikɛla bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ, o de nana, nka a tɛ siran fosi ɲɛ fo Ala yɛrɛ kelen. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Jigilakaw, an b'a fɛ yan su in na. Walahi, an bɛ yan. Miliyari min d'a ma, A ɲɛfɔ. n ta bɛ ni ɛwà pied fila bɛ n bolo su in na jigilɛ yan. Ayiwa, ayiwa, ayiwa. Pied laban, o ye n dala ye. Ayiwa. Mais pied fila bɛ n bolo. O pied fila, n bi o kangari da yanni ka don baara kɔnɔ. Naam. Ni n tilara, n bɛ mɔgɔw fo. N bɛ na o pied fila tereke k'o cɔngɔ. Naam. Mais n b'a fɔ n'u bɛ fɛn dɔ dɔn, n'u bɛ se fɛn dɔ la, Naam. yanni n ka s'o ma, n'u bɛ min kɛ, o k'o kɛ. Ayiwa, ayiwa. Ee, Ala ka yamaru. Pied fɔlɔ, mɔgɔ minnu ka baara ye ka kɛnkɔrɔ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'u fa, Naam. su in na n da bɛ n'u cɛ, n b'u cɔngɔ. Aa, ayiwa. Kɛnkɔrɔ. Hali n'i fa don, n b'a dɔgɔya i ɲɛna, sabu Ala y'a dɔgɔya, jahanamɛden don, Ala ka foli diya. Siga t'o la. A bara cɛ. Tulo. Yanni n ka s'a ma, n'o tigi bɛ jama na, ni fɛɛrɛ min b'i bolo k'o kɛ, n tɔgɔ ye Aliyu. Tiɲɛ don, siga t'o la. Un, deux, ayiwa, a tɛ taa ka n na han. Ayiwa, ayiwa. Filanan ye min ye, A ɲɛfɔ. o ye subaw. Aa, subaw. Mais an k'a ɲɛfɔ dɛ. Subaga, subaga, bamanankan tɛ yan. O don. Na n ka wɔlɔwɔlɔlen d'i ma dɛ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn, a tɛ n tɛ kelen kelen. A kɔrɔ ye ko suba. Aa, suba. Suba. Ka suba. Mɔgɔ min bɛ su ban a ɲɛna, Naam. o tɔgɔ ye suba. Siga t'o la. Mori tɔgɔ ye suba. Tubabukɛ min bɛ baara kɛ su fɛ, Naam. o tɔgɔ ye suba. Min ka baara ye ordinateur digi-digili ye fo ka dugu jɛ, Naam. o tɔgɔ ye suba. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ si a ɲɛna, o tɔgɔ ye suba. Siga t'o la. Mais n kan bɛ de subaga, mɔgɔ sogo ɲimina. Aa, Sangare. Bara cɛ, an ka taa. Tulo tulo b'i la. Danbejugutigi minnu bɛ yen, n'olu bɛ adamadenw de sogo ɲimi, k'u kɛ baganw ye k'u dun wulu kɔnɔ, n da bɛ n'u cɛ su in na. Walahi. Yanni n ka s'u ma, ni dalilu b'u bolo, n'u bɛ min kɛ, u k'o kɛ. Ayiwa, ayiwa. Siyɛko mana kɛ tiɲɛ ye, ni muso jamakuluba in na yan, Naam. cɛ jamakuluba in na yan, k'a fɔ dɔ tɛna sɔrɔ yan. A caman bɛ yan. Tɔgɔ ye Aliyu. A caman bɛ yan. Tulo. N bɛ tila ka n'a tereke, min ka di min ye, k'o kɛ. Walahi, siga t'o la. Wa ma ban dɛ, subaw, Naam. dabalijugukɛlaw, n bɛ bɔ yan su in na, Naam. insha Allahu rabbi, n bɛ taa n faso la Sirakɔrɔ. Tiɲɛ don. Hali ni kɔnɔni tɛ se ka bɛn, an t'a to. Aa, aa, ayiwa, o ye kabako ye. Kana to ni kɔnɔni ka bɛn, an t'a to fiyewu. Aa, ayiwa. O tɛ se ka kɛ. N ko dabalijugukɛla bɛɛ, diɲɛ bɛɛ dabalijugukɛla bɛɛ contre Ali Sangare kɛlɛ, walahi, hali u tɛ se ka n kunkolo kɛ ka nimi dɔɔnin. Siga t'o la, siga t'o la. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. A bara ci. Ayi, non, kana tamakiya dɛ. I bɛ mɔgɔw faga ni min ye, jɔ ye. Naam. E k'a don dɔrɔn, Ali Sangare ibn Awa, Ee, o ye. walima Daramani tɛ a don a kɔnɔ. Naam. N'a ye hali n kunkolo dimi n'i ye, ne wa taa ni mɔ fi. Sangare. A bara ci. Tulo tulo b'i la o. Tulo tulo b'i la. Banikɔkaw, aw fili yɔrɔ ye min ye, Ala yɛrɛ de ye ne bɔ Ala Ɔhɔ. ka ne wolo ka d'a ma, Naam. ko n ka na an ɲɛji cɛ k'a tɔɔrɔla baarajugukɛlaw fɛ, ko n ka n'u tere d'u da. Ni maa min sɔnna ka tugu an kɔ, i kisira. Tiɲɛ don. N'i ma sɔn, i jarimɛden, lebulen, dɔgɔmani, fitinin, Naam. i n'i ta jɔ ye. Na tila ka na forojɛni kɔngɔ ka taa sira kɔrɔ, na tila ka mankan mɛn kun, hali n tɛ se ka sugo i la. Sangare. A bɛɛ Asadulayi galibi mankan don. Walayi, kɛrima lɔ wa. N ko walahi, murubini muru mankan don. Siga t'o la. Anw ye jakuma waraw de ye, an bɛ ɲinɛw de minɛ. Walahi. Baarajugukɛla bɛɛ ye ɲinɛ n'a kokala ye. Ne tɔgɔ de ye ko jakuma wara. Tiɲɛ don. A y'a dogo. Ɔhɔ. Ee, tɛmɛ ɲɛ misɛn. N'i ye min minɛ dɛ. Walayi, i b'a ɲimi, i b'a ɲimi. Min minɛ k'i dun. Ɔhɔ. Ka taa nakɔ ɲuman ka sigi ka muru kɔrɔta. Ayiwa. Ka dɔ wɛrɛ lajɛ. Ɔhɔ, ja e yɛrɛ su b'a dɔn ye o. N'a mɛn, walahi, n'a mɛn ni dalilu ye ka n'a jɔ mɔgɔw la kelen kelen. Sare. Kelen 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 kelen. A ye sabali dɛ, an tɛ se ka ne yan toro. Siga t'o la. An ka baara sabanan ye min ye, Ɔhɔ. n'o ye an ka laada ye samiyɛdonnaw fɛ dugu la, Ɔhɔ. o ye forodonna ye. Siga t'o la. Aa, forodonnaw. U tɔn an ka taa Ɔ, tɔn. nin fɛn saba sa, Ɔhɔ. jigilakaw bɛna an ka dakuruɲɛ fila ni bɔli nin kan. O ka kan. Ɔ, yanni n ka foli daminɛ, Ɔhɔ. a kɛbaaw Naamu. ni dalilu dɔ b'u bolo, dalilu min b'u tila Ɔhɔ. morikɛ la, Naamu. u t'o dalilu kɛ. Siga t'o la. N bɛn'u caman su in na. Walahi. Baro ka taa n faso la. Siga t'o la. Hali ni kɔnɔni tɛ se ka bɛn jango ka sogo i la. Siga t'o la. An bɛ dɔn n'o ye o. Ɔn. Ayi, Ala de y'a fɔ ko un messager pris Ɔhɔ. parmi vous Naamu. est venu à vous. Walayi, siga t'o la, siga t'o la. E ye nin kɔrɔ dɔn. Ayi, a walawala. Laqad jaakum rasulun Ɔhɔ. min anfusikum. Walayi, siga t'o la. Ko ciden, Ɔhɔ. a bɔra a yɛrɛ la. Siga t'o la. Kira tɛ dɛ. Ayi. Nka ciden, Ɔhɔ. a bɔra a yɛrɛ la. Walahi. Jinɛ tɛ dɛ. Ayi. Ciden, Ɔhɔ. a bɔra a yɛrɛ la. Walahi. Mɛlɛkɛ tɛ dɛ. Ayi. Ciden dɔn, a bɔra a yɛrɛ la. Walahi, nin y'Ala ka diɲɛ kɔni. Ɔ, o tuma n'a ma ma. Siga t'o la. Wa minnu bɛ fɔ, Naamu. n bɛ tila ka n waso Ɔhɔ. ni yɔrɔnin dɔ ye k'o yira a la. O ka kan. Jigilakaw, aw tɛ ne dɔn dɛ. Ayi. Ala bɛ ne dɔn. Walahi, Ala b'i dɔn. Ala, Naamu. n tɛgɛ kɔrɔtalen filɛ. Siga t'o la. Ala ma yir'i la. Ɔhɔ. Ala ne. Naamu. Ne y'a sɔrɔ ko sɛbɛnden dɔ bɛ ni Aliyu cɛ la. Ɔhɔ. Ko baga dɔ bɛ ni Ali cɛ la. Naamu. Ko nasi dɔ bɛ ni Ali bolo, ni m'o mun, Ɔhɔ. n tɛ wajuli kɛ. Naamu. Ni m'o sɛbɛn don, n tɛ wajuli kɛ. Ala, n y'a ɲini i fɛ sunkalo bonya kama, Ala, n b'a fɛ i k'o jɛ su in na pewu. I ka ne bila ɲɛ la. Sangare. Ni fɛn dɔ bɛ n bolo, Ɔhɔ. ko n jigi da m'o kan, ko a bɛ nin pɛrɛnli kelen in kɛ, a jigi dalen kɔ o kan. Naamu. Ala, n y'a ɲini i fɛ k'o wɔlɔ ka bɔ yen sisan pewu. I ka n bila ɲɛ la. Siga t'o la. Ne bɛ nin fɔ Ɔhɔ. ka nigi dalen to Ala kan, Alahu rabi. Tiɲɛ don. Mais Ɔhɔ. balimakɛw, n'an sɔnna, Naamu. an ka jamana gɛlɛya bɛ ban. Pewu. Nka n'an banna, Ɔhɔ. jamana gɛlɛya tɛ ban. Ayi. Wa a ma ban dɛ. Ɔhɔ. Anw ka ko ye min ye, a bɛ Ala de bolo. Naamu. Bolo tɛ se k'a tiɲɛ. Abada. Siga t'o la. Bolo tɛ se dɛ. Ayi. An ye Mali fan bɛɛ de don ɲɔgɔn na tan. Siga t'o la. K'an sigi. Tiɲɛ don. N ko bɛɛ kunu kuma y'i ka sɔgɔmada ye. Walahi. Mɔgɔ min wuli kuma mana bɛn 9h ma, Naamu. o ye ka sɔgɔmada ye. Siga t'o la. Min wulila fajiri, Ɔhɔ. i n'o cɛ ka jan dɛ. Aa, i n'o cɛ ka jan. I n'o cɛ ka jan. Siga t'o la. Balimakɛw, Ɔhɔ. an b'an faso la yan su. Tiɲɛ don, siga t'o la. A ye lamɛnni kɛ, Ɔhɔ. a bɛna faamu sɔrɔ. Siga t'o la. Yan'an ka baara daminɛ, Naamu. an bɛ foli fɔlɔ an ka jamanatigi la, O ka kan, o ka kan. an ka jamana président, Naamu. a n'a ka gouvernement. Ɔhɔ. An b'u fo U n'o ka kan. k'a ɲini u fɛ, jamana in bɛ bolo min kan, Naamu. u k'a bila tiɲɛ sira kan, O ka kan. laadiriya sira kan, Ɔhɔ. danbe sira kan, Naamu. ani kelenya sira kan. O ka kan, Sangare. Su in na, an bɛ aw fɛ yan. Tiɲɛ don. Jamana 200 Naamu. ani jamana 60, Ɔhɔ. olu de tulo b'an na sisan direct la. Naamu. U ɲɛ b'an na sisan direct la. Ɔhɔ. A bɛ i n'a fɔ u bɛ jigila yan. Alahu akibaru. Internet fɛ, jamana 200, Ɔhɔ. jamana 60, Siga t'o la. K'a minɛ Afiriki kɔnɔ, Naamu. ka taa Azi, ka taa Erɔpu jamana, ka taa o jamana kan, Naamu. ka taa Maka, Madina, Kuwait, Pakistan, Qatar, Ɔhɔ. a bɛɛ tulo b'an na, a bɛɛ ɲɛ b'an na. Naamu. Ka taa Maliti, Ɔhɔ. o bɛɛ ɲɛ b'an na, ka taa Suisse, Naamu. Allemagne, Ɔhɔ. Angleterre, o Naamu. bɛɛ ɲɛ b'an na, ani Chine. Tiɲɛ O don. tulo b'an mankan la komi u bɛ jigi la a su. Alahu akibaru. Sangare. Jamanatigiw, Ɔhɔ. a ye kɛ ladiri ye. Walahi. Jamana gɛlɛya tɛ se ka ban abada Naamu. fo jamana fɛn bɛɛ k'a bila place la. Siga t'o la. Siga t'o la. Mali fɛnw tɛ bila place la fiyewu. Aa. Anw ka jamana faamaw, Ɔhɔ. anw ka mara faamaw bɛ joli la de. Tiɲɛ don. Ni bonya min nana ko bɔ nin kɔ, Naamu. a bɛ ban joli la pewu. Aa. O man ɲi, o man ɲi. An b'o gɛlɛya kɔnɔ dɛ. Walahi. Ni bonya min nana ko a tɔgɔ de Ŋolobugu komini, Naamu. n'o sera Ŋolobugu, Ɔhɔ. o bɛ tunu Ŋolobugu. Ee, kabako. Ni bonya min nana ko Jigila, Naamu. n'o sera Jigila dugu kɔnɔ, Ɔhɔ. dugudenw tɛ b'o kalama bilen. Siga t'o la. Anw ka dugu bɛ taa bi. Kabako. Bonya min mana bɔ jamana kɔfɛ Ɔhɔ. ko Mali faamaw ɲɛ mana d'a kan, o y'a bannen ye. Alahu akibaru. Ko fantanw, fantanw ɲɛ tɛ ka foyi kan. U k'o dabila. Faamaw b'u bonya bɛɛ kan. Ni min nana ko Joyila mara, Naamu. n'o sera Joyila dugu kɔnɔ goudron la yen, Ɔhɔ. o bɛ ban yen. Ee. A bɛ tulon bɔ la burusi kɔnɔ dugu la yan, gɛlɛya bɛ ɲini k'an faga. Walahi. O y'a sɔrɔ faamaw kɛ bɛ k'a bɛɛ dun yen. Tiɲɛ don. Mali faamaw a ye kɛ laadiri ye. O ka kan. Ne ye fɛn dɔ fɔ a ye, n bɛ segin a kan ye dɛ. A ɲɛfɔ. Ne ye Mali mori dɔ ye, k'o den ye, o maa balama Mali kɔnɔ. Ne ye Mali karamɔgɔ dɔ ye, k'o den ye, o maa balama Mali kɔnɔ. Tiɲɛ don. Ne ye Mali commerçant jagokɛla dɔ ye, k'o denkɛ ye, k'a denmuso ye, o maa balama. Nka Mali faama Mali kɔnɔ, k'o den taama dɔ ye kare kɔnɔ, a maa balama, a bɛ n wolola m'o ye. Dɔ wɛrɛ tɛ dɛ, juguya don. Siga t'o la, siga t'o la. E fa tɛ se ka mɔgɔw tɔɔrɔ abada. O bɔlen kɔ fanga na k'e ka taama kare kɔnɔ komi an dama dugu. Ayi, abada ka mɔgɔ. I tɛ faamaden si ye kare kɔnɔ fo marifatigiw bɛ da nɔfɛ. Siga t'o la, siga t'o la. Faama t'o ye koyi, nka a fa ye walejugu min kɛ, n'an y'a ye. Wala tajuru sara. Sangare. Hali gɛlɛya b'an kan ko dɛ. Aa bama. Faamaw a ye kɛ laadiri ye. A f'u ye, a f'u ye. N'an bɔra yen. An bɔra yen. An bɛ dugu min kɔnɔ, an ka dugutigiba. Naamu. An b'a fo. Wala k'a barika da. K'a waleɲuman dɔn. A n'o ka kan. N'o ye Ba Sidiki ye. Naamu. Sidiki Sangare. N'an b'a wele ko Laji. Tiɲɛ don. An ka foli b'a ye. A n'o ka kan. An ka barikada b'a ye. O bɛ bɛn. A n'an ka waleɲuman dɔn. Walahi. A y'an bonya. Tiɲɛ don. Ala k'a bonya. Ami. A y'an bisimila ka dugu la. An y'a ɲini Ala fɛ, se bɛ Ala min ye. Naamu. Ala k'a bisimila alijinɛ kɔnɔ. Ami. Dugu in a taalen ɲɛfɛ. Ala k'a baara nɔgɔya ye. Ami. Ba Laji. N bɛ kado d'i ma ɲininka t'a kɛ. Ayiwa, ayiwa. Ba Laji. Dugutigiya kiri b'a nɔfɛ lahara. Aa kiri. Ayiwa, ayiwa. Ne m'a fɔ diɲɛ dɛ. Ayi, maa si tɛ kɛ dugutigi ye, i tɛ siratu tigɛ abada. Fo Ala k'i jɔ, mɛlɛkɛw k'i siri k'i da. K'i ɲininka i ye min kɛ dugu kɔnɔ, i sigilen san hakɛ kɔnɔ. I bɛ segin a bɛɛ kan, image bɛɛ bɛ tɛmɛ. N'a kɛra nkalon ye, n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ, i bɛ taa jahanama kɔnɔ, foyi t'i dilan. A ye kɛ laadiri ye. O ka kan, o ka kan. Dugutigiw a ye kɛ laadiri ye, a ye tiɲɛ fɔ dugudenw ye. A ɲɛ f'u ye. Dugu musotigɛba, e ye mun fɔ? Ayiwa. Dugu forodonba, e ye mun fɔ? Ayiwa. Dugu dangadiyaba, e ye mun fɔ? Ayiwa. Tant que i ye dugutigi ye, hali dugu basunya, diyagoya don dugutigi kan i k'a fɔ dugudenw ye. Alahu akibaru. Sangare. Dugutigi dɔw bɛ dugu la komi su. A dɔw tɛ se ka fosi ɲɛnabɔ. I b'a dɔn o yɔrɔ la k'o tɛ foyi ye. Siga t'o la. An ka dugutigi y'an bisimila. Mais lahara don, gɛlɛya min b'a ɲɛfɛ, o bɛ se ka kisi cogo min na, a bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na lahara, an k'o fɔ ɲɔgɔn ye depuis yan. Ayiwa, ayiwa, a ɲɛfɔ a ye dɛ. Dugutigi k'a ka kɛ laadiri ye. Walahi. A ka dugudenw mara ni tiɲɛ ye. O ka kan. Ani laadiriya ni hinɛ ye. Ni maa min nana don dugu la n'a bɛ tiɲɛni kɛ, a b'o labila. Ayiwa, o ka kan. Ni ɲumankɛla nana, a b'o bisimila. O ka kan. Karamɔgɔ bisimila ye tiɲɛ ye, mais a ka karamɔgɔ jateminɛ. Ayiwa, ayiwa. Karamɔgɔ min bɛna futinɛ wuli dugu kɔnɔ ka mɔgɔw dɔgɔya, ko Ala ka diinɛ, n'o ye kelen kɛ, o labila. O ka kan dɛ, o n'o ka kan. O labila dɛ, hali ni ale don. Ayiwa, ayiwa. An mago b'an ka dugu la, an mago tɛ ale don la. Ayi, siga t'o la. An mago b'an ka kabila la, an mago tɛ maa kelen na. Siga t'o la. An mago b'an faso la, an mago tɛ maa kelen na. Tiɲɛ don. Kɛ laadiri ye. Walahi. Yanni ka na dɔw kun bɛ yen, olu bɔra yen. I bɛ yen bi. Wa ayiwa, sini bɛ yen dɛ. Siga t'o la. N'i y'a kɛ ka ɲɛ, i n'o ɲuman sɔrɔ ɲɛ. N'i y'a kɛ ka tiɲɛ, ko se b'i ye. Faamaw ka faama kɔni ye Ala ye. Walahi, siga t'o la. N'an bɔra yen. An bɔra yen. An bɛ foli ɲɛsin an ka alimamiba ma. K'a barika da. A n'o ka kan. K'a waleɲuman dɔn. Walahi. Ka dugawu k'an ka imamu ye. Naamu. N'o ye Zakariya ye. Sangare. Naamu. K'a ɲini Ala fɛ, a bɛ silamɛw ɲɛkunya min na. Ala k'a baara nɔgɔya ye. Ami. Mali kɔnɔ yan. Alimami. Naamu. Mali la yan. Lahara. Mali kɔnɔ yan. Naamu. Alimami. Alijinɛ kɔnɔ. A bɛ ɲini de. Allahu akibaru. Bakari. Aa dimi b'a bolo. Ayiwa, ayiwa. Allahu akibaru. Sangare, a walanwalan. A bara. Alimami kisi jɔn lahara. Mali la yan. Cɛw ka dɔgɔ. Ne ka dalilu bi yan 100,000. Mori tɛ se ka lamɔ yɛrɛ. Abada. Bara can. N bɛ fila di dɔrɔn ka tɛmɛ. A walanwalan. Anw fɛ yan. Mali alimami. Alimami bɛ yen koyi. Naamu. Siga t'o la, a ka dɔgɔ. Anw yɛrɛ fɛ yan, alimami min yɛrɛ bɛ yen. Naamu. Ni kutigɛla yɛrɛ ɲuman ɲuman t'o bolo. Aa kutigɛla. Maa faala yɛrɛ ɲuman ɲuman ye. Ni n'a sera ɲɔgɔn ma ntɛnɛn. Tarata a b'i kutigɛ. O ka dɔgɔ. Ayiwa, ayiwa. Anw n'a mɛn, i ta k'i bila ɲɛfɛ. I ka kɛ an chauffeur ye ka taa alijinɛ na. Mais anw t'a dɔn fiyewu. N'i bɛ k'an nɛgɛ ka na an kutigɛ de. Aa n'an y'o dɔn, an tɛ seli kɔfɛ fiyewu. Siga t'o la. N'i ma seli a kɔfɛ, n'a b'a bolo a b'i kutigɛ. Aa subhanallah, kabako. Aa kuma. Alimami dɔ ko dɔ ma. Ne bɛ sugu la sanni na Bamakɔ. Naamu. Ne bɛ tiriko la. A ko dɔ ma ko Ko n ka cɛ k'e kɛra alimami ye sisan. A terikɛ ko ne bɛ ka sanni kɛ, ne tulo b'u ka kuma la. Ko bi sisan Mali kɔnɔ yan, ko pour que ka kɛ alimami ye, ko f'i ka fɛn fila ɲini. Ne ye biki ta wɔɔrɔ. N ko n bɛna fɛn fila sɛbɛn ka n yɛrɛ dɛmɛ. Komi kalan tɛ ban. Ayi. Ne bolo n k'a bɛna kitabu dɔw de fɔ. K'a fɛn fila fɔlɔ fɔlɔ. Ko kɔrɔti duman. Kɔrɔti. K'a filanan. Ko ani mɔgɔ fagala ɲuman. Alimami. Subhanallah. Ni nin kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔw ka kuma ye. Ko ka kɔrɔti duman ɲini. Ka mɔgɔ fagala ɲuman ɲini. O tuma an k'a jateminɛ, mɔgɔ fagala bɛ taa alijinɛ kɔnɔ wa? Abada, a tɛ taa, ala tɛ surunya la. Sangare, bara cɛ. Ɲɛgoya ɲini kama e b'a la, e man di ne ye, ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka dalilu ɲini k'i fa ka bɔ yen. O tuma ka bila. Yanni n ka dalilu sɔrɔ k'i fa, i bɛ dalilu fana ɲini, n'i sigara n na, n bɛ fa ka bɔ yen. N kana n'i bɔ yen. Subhanallah. Anw bɛ Mali la yan, a bɛ taa de. O ye alimamiw ye. Parti fila bɛɛ bɛ ka tiɲɛ. Kabako. E siga bɛ ne la, ne yɛrɛ siga bɛ e la, an bɛ ka ɲɔgɔn faa. Diinɛ ɲɛgoya dun, n'i bilala mɔgɔw ɲɛfɛ, doni tɛ ko min ka gɛlɛn dɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. Alimamiya ka gɛlɛn dɛ. Walahi, a ka gɛlɛn. O la kira ko sallallahu alaihi wa sallam, ko lawurusi jamakulu in fɔlɔ fɔlɔ, k'o de ye alimamu adil. Ɲɛmaa tilelen, alimami laadiri, dutigi tilelen, dugutigi tilelen, a président tilelen, maire tilelen, k'olu de lahara a wasa fɔlɔfɔlɔ tigi ye lawurusi suma na. Tiɲɛ don, siga t'o la. Tellement que a sɔrɔ ka go. O kɛra ɲɛmaa ye. Allahu akibaru. Alimami tilelen. Ayiwa, ayiwa. Kelen. Anw fɛ yan. Anw ka alimamiya, burusikɔnɔ dugu alimamiya. Nafa t'o la. Mais duguba kɔnɔ la. Nafa b'o la. Ayiwa. Sabu wari dɔɔnin bɛ sɔrɔ cogonin dɔw la. Tiɲɛ don. Denkundiw b'o la. Sisarakabaw b'o la. A tɔgɔ ye di, mɔya b'o la. Dabalijuguw b'o la. Mɔya b'o la. Fɛn caman wɛrɛ. Siga t'o la, furusiriw b'o la. Ani furusiriw b'o la. Ani saraka wɛrɛ bɛ d'u ma. Tiɲɛ don. Mais anw fɛ yan, saraka o saraka bɛ di alimami ma. A bɛɛ ye fɛn worobilen. Siga t'o la. Sɛbilen. Sɔ kilo kelen mana sɔrɔ. Siga t'o la. O bɛ se ka maa balo? Abada. Mais k'a sɔrɔ alimamiya yɛrɛ sarati la. Ni mɔgɔ kɛra alimami ye, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ seli a kɔfɛ, wajibi don olu k'a janto a ka baloko la. A kɔfɛ mɔgɔw. Alimami ko Alahu akibaru. Bisimilahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ne yɛrɛ ka ɲɔ tɔ ta bɛrɛ bɛ don. Ayiwa, ayiwa. Jiginɛ in yɛrɛ ɲɔni tɔ ka ca bilen. Alhamdulilahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Allahu akbar. Kibere minɛ ne ye. Ne muso ka nana ko n yɛrɛ gɛlɛya. Ka fɔ wari bɛ mun bolo, fa b'a a pɔsi dɔɔni dɔɔni ka to seli la. Allahu akibaru. Kɔmɔgɔw b'a kɔ, aw b'a kɔ seli la. Ayiwa. Sariya la, n'a ye mɔgɔ ta k'a bila an ɲɛfɛ ko alimami, sariya ko a ka bolo kuru ka don a tigɛ. Ayiwa. Ale tɛ foro sɔrɔ bilen. Ayi. Komi aw juguya. Ayi. Mais aw y'o ɲɔ sɛnɛ k'o bɛɛ cɛ ka taa di mɔgɔ wɛrɛw ma. Ka jɛgɛw kɔmɔni aw ma. Ka hɛrɛ bɛɛ kɔmɔni alimamiw ma. Ɲumanya tɛ k'u ye, foyi tɛ k'u ye. Mais hali n'an ka alimami ye misiri bila siɲɛ kelen ka taa foro la, anw ka alimami misiri ko jate koyi. O ka foroko ye, o ɲɛ tɛ foyi la foroko in kɔ. Tiɲɛ don, b'a fɔ. Mais e ye ɲɔforo joli d'a ma? Ee, foyi. Sangare, baraji. O tuma o fana kɛlen, olu fana ye dalilu ɲini sa k'an dɔw kutigɛ. Ne tɛ foro sɔrɔ, aw bɛ taa foro sɔrɔ ka taa ɲɔ sɛnɛ, k'a ka jiginɛw fa, ka bɔrɔw fa, ka motobaw san, ka kɔɔriw sɔrɔ, ka waribaw sɔrɔ. Aw bɛ nin bɛɛ kɛ, ne bɛ ka n'aw seli, kɔngɔ bɛ ne fa. Olu bɛ aw bɛ ne kɔ yan, mɔgɔ fila, mɔgɔ saba. Sunkalo mana se, jama bɛna kɛ ka misiri fa tewu. N'o banna, a tɔ tora maa fila, maa saba ye. Ne m'aw kutigɛ, ne bɛ jɔn kutigɛ? Ayiwa, ayiwa. Sangare, subhanallah. An sigi bɛ taa. Alimamiw man ɲi, mɔgɔw man ɲi. Subhanallah, a gɛlɛyara. Ayi, misiri selila min bɛ taa alijinɛ kɔnɔ ka dɔgɔ dɛ. Misiri jɔra yan don min, jigilaka bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'u ka jɛ ye. Tiɲɛ don. K'a jɔ. Walahi. Mais alimami bɛ an ɲininka ni sunkalo tɛ. Don dɔw maa fila. Siga t'o la. Don dɔw maa saba. Don dɔw maa naani. Tiɲɛ don. Don dɔw a cayalen maa duuru. Siga t'o la. Mais dugu bɛɛ jɛra ka fɛn min kɛ. E yɛrɛ bɛ ka seli i ka so, i ɲɛ misiri mun selitɔ la. Tiɲɛ don. Mago t'a la. Walahi, mago t'a la. N ka sira t'a la. Gɛlɛya min b'an kan o nin ye. Siga t'o la. Ɲani min b'an kan o nin ye. An y'u ta k'u ja wa. Walahi. Sari bɛ ka baara kɛ dɛ. Sangare. Ɲani min b'an kan o nin ye dɛ. Siga t'o la. N'an y'u ta ka bila an ɲɛfɛ, an ka hakili t'u la, an seko bɛɛ la. N'o kɛra, o bɛ kɛ laadiri ye. Siga t'o la. Mais an y'a u ta ka bila an ɲɛfɛ. Ka ɲinɛ o kɔ. K'olu ka kɛ laadiriw kan. O ka gɛlɛn. O ka gɛlɛn. O tuma n'i ko ko ɲa. Dɔ bɛ ɲa la. Saraka ninnu fana dɔ b'u la dɛ. Walayi siga t'o la. Dɔ bɛ alimamiw la. Dɔ bɛ an kunfinw na. Walayi siga t'o la caman. Kunfinw a ye hinɛ alimamiw la. O ka kan. A y'u bonya. A ka u dɛmɛ a seko bɛɛ la. N'a ye ɲɔ sɔrɔ a k'a tila n'u cɛ. O ka kan o ka kan. A ka jɛgɛ d'u ma. Walahi u n'o ka kan. Mais anw bɛ jɛgɛ don wotoro kɔnɔ ka taa d'an denmuso cɛ ma. O man ɲi. Kɔngɔ bɛ ɲini k'an ka alimami faga yan. Walahi. Anw bɛ jɛgɛ don wotoro kɔnɔ ka taa d'an denmuso ma. Mais i denmuso y'i den de ye o. Tiɲɛ don. Ala ka jɛgɛ bɛ di den ma wa? Ayi. N ko jɛgɛ ta yɔrɔ bɛ yen. Walahi a bɛ yen. Faantanw ni dɛsɛbaatɔw ni misikinɛw ni alimami dɛsɛlenw. Ani Ala ka diinɛ dɛmɛniw. Ani faantan ka jurusaraw. Jɛgɛ ta yɔrɔ banna koyi. Siga t'o la. Mais anw ka jɛgɛ bɛ di de tɔgɔ ɲini ni bonya ɲini kama a ka haramuya laharamu tɛ. Baraji. N ko dɔw bɛ jɛgɛ wari yɛrɛ fila fila. 200 fila. Tari mɔgɔw k'a fɔ ko a ko a ye ɲuman kɛ. Ka taa jɛgɛ de ko dugawu kɛ n ye jɛgɛ dugawu t'a la dɛ. Ayi. Ala ko i k'a bɔ n'i m'a bɔ m'a b'i kun. Jini lahara bɛɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. Ɔ n'i y'a bɔ dugawu kɛ dugawu ko t'a la. Ayi abada. An ka foli b'an ka alimami ye. A n'o ka kan. Nka baara b'a bolo dɛ. Walahi baaraba. Nka dɔ ta ka jugu alimami ta ye lahara. Ayiwa Sangare. E b'o dɔn wa? Ayi. Anw. Anw waajulikɛlaw ta ka jugu ni alimami ta ye. Alahu akibaru. Lahara don waajulikɛla bɛ sigi de. Naamu. A ye fɛn o fɛn fɔ a wolo ni a saya cɛ. Mikoro la. Naamu. A bɛ segin a bɛɛ kan. Alahu akibaru. Kuma. A bɛɛ. Kabako. Ni nkalon kelen yera ko Ala kɛ ko ten k'a sɔrɔ nkalon don. Naamu. O yɔrɔ bɛɛ a bɛ taa jahanama kɔnɔ. Subhanallah. Ala ti yafa fiyewu. Alahu akibaru. Ala kira ko mɔgɔ o mɔgɔ ye nkalon da ale Muhamadu la. Ale Muhamadu kalenna Ala la. E sigiyɔrɔ sɛji labɛn bɛ jahanama kɔnɔ yen. Alahu akibaru. Karamɔgɔ ta ka gɛlɛn dɛ. Siga t'o la a ka gɛlɛn. Karamɔgɔ mana waritigiw ɲɛda filɛ. A bɛ se ka tiɲɛ fɔ. Abada. A tɛ se. Karamɔgɔ mana faamaw ɲɛda filɛ. A bɛ se ka tiɲɛ fɔ. Abada. Karamɔgɔ mana mɔgɔ jugu ɲɛda filɛ. A bɛ se ka tiɲɛ fɔ. Ayi. Mɔgɔ min bɛ fɛ ka y'an ka sini araba. A bɛ se ka tiɲɛ fɔ bi yan. Abada a tɛ se. Mais n ko n'i y'anw bɛ tiɲɛ fɔ la dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Yan'anw ka sigi jigilɛ ye, anw y'an ka musow de sigi ka yafa ɲini u fɛ. Tiɲɛ don siga t'o la o kɛra o. Ka yafa ɲini an denw fɛ. Ka saraka bɔ ɲɔgɔn bɛɛ sara k'o ban. Walahi. Ka juru bɛɛ sara ka bɔ an kana pewu. Tiɲɛ. Ka n'an sigi mikoro la n'an bɔra la o don. N'an tora la fana an nana o kan. Siga t'o la an donna o kan o. Ne mana fiyewu. N ko n ka sini araba ye ɲɛna. N nana de n ka Ala ta fɔ. Su in na n ka sa. Tiɲɛ don siga t'o la. Allahu akibaru. An fana bɛ. Wa n'an sera. N'a ye maaw ja u k'an su don. N'a y'u ja u kana don dɛ. Siga t'o la. Anw yɛrɛ ye min ye Ala y'o dɔn ka ban. Tiɲɛ don o b'a bɔ siga t'o la. N'an gɛlɛya. Lahara don karamɔgɔw. Karamɔgɔ min bɛ tɛmɛ ka dɔgɔ. Suba ta ɲɛ bɛ di wa. N bɛna o. Ala ko lahara. Kuranɛ kɔnɔ suratul Hadidi. A ɲɛfɔ. Alijinadenw bɔlen kɔ mɔgɔw cɛ la. K'aw ka taa alijinɛ kɔnɔ. Waajulikɛla dɔw b'u jɔ. A b'a fɔ ee Adama. Aw bɛ taa alijinɛ la ka ne to yan. Adama. Ni n'aw tun tɛ waajuli kɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Tiɲɛ don. Adama. N ko don caman ne yɛrɛ tun bɛ kuma bila e tun bɛ kuma ta. Siga t'o la. Ala ko k'alu b'a la. Walahi. O tiɲɛ don dɛ. Siga t'o la. Walakinnakum fatantum anfusakum. Walahi. Aw y'a yɛrɛ nɛgɛ. Siga t'o la. Aw y'a yɛrɛ mana sa. Tiɲɛ don. A fɔra ka min don aw m'o dɔn. Walahi u banna o ma. A fɔra ka min kɛ aw m'o kɛ. Waratabtum. Tiɲɛ don. Aw seginna kɔ. Wa tarabastum. Aw kɔni donna mɔgɔkɔrɔnin na ko n bɛ tila ka bɔ a la. N bɛ jɛnɛya minɛ n bɛ tila ka segin kɔ. Mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i bɛ kɔni dɔ kɛ o. N bɛ tila ka segin kɔ o. E b'i sa don dɔ wa? Abada i t'a dɔn. Ata ja'a amrullah. Walahi. Fo Ala ka ko ye aw sɔrɔ ten. O ye saya ye. Ayiwa. Wa garatum Garatukum alamani nata fu aw y'o nata. Ala ye yafa masa ye. Juru mana bonya cogo o cogo, hali n'a kɛra komi jamuru kulu, Ala b'a jɔsi ka bɔ i la. N'i ye aya in kalan, i jurumu bɛ ko ka ban. N'i ye nafila in seli, i jurumu bɛ ko ka ban. Jɛnɛya ma dabila, mɔgɔ faga ma dabila. Ayiwa. Wa garatukum algaru. Fɔ malasali fɛn ye aw malasa Ala n'o sɛtanɛ ye. Walahi. Sɛtanɛ aw nɛgɛ ka bila nin na. Tiɲɛ don, siga t'o la. Aw bɛ taa wajilikɛyɔrɔ la, e ni Adama. Waji mana ban, Adama b'a kuru kɔlɔyi kɔlɔyi ka na ka so. Tiɲɛ don. E b'i fuguta fuguta n'i ka folikan kɔrɔ ka taa bɛ Jɛnɛba kan, Saka ka muso, walamuso. Walahi. Aw bɛ taa fankelen fɛ lahara. Abada a tɛ taa fankelen fɛ. Ala ko cogo di? A ɲɛfɔ. Fali yawma. Ko jarimɛden sirila ninnu, wajukɛla jarimɛden ninnu, la yunhasu minkum fidyatun wala mina lezina kafaru. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ni Ala tɛ foyi minɛ aw bolo bi. Walahi. Ala nin minɛ k'an bila, an k'i kisi. N t'o minɛ aw bolo bi. Wala mina lezina kafaru. Wa minnu kafiriyara n'u ko Ala ko ye nkalon ye, n tɛ foyi minɛ aw bolo bi. Siga t'o la, siga t'o la. Aw ni kafiriw bɛɛ lajɛlen ta yɔrɔ kelen. Siga t'o la, walahi. Ka wajuli kɛ fo ka taa sa. Ala ka diinɛ na. E ni kafiri boli sɔrɔ ka taa fankelen fɛ. Wajuli ye mun ye? Foyi, zéro. Kuranɛkalan ye mun ye? Foyi. I yɛrɛ m'o lakun. Walahi. Ko taayɔrɔ juguden ja don, jarimɛ. Siga t'o la. Walahi. Mais aw k'a lajɛ, aw ko a bɛ Ala fɛ, aw ko Ala ka diinɛ dɔn, aw sigira mɔgɔw ɲɛfɛ, an n'a taara mɔgɔw la, an dɛsɛra ka Ala ka diɲɛ fɔ. Karamɔgɔw, ni n'a ti ɲɔgɔn ye lahara dɛ. Siga t'o la, siga t'o la. An tɛ se ka ɲɔgɔn ye lahara. Siga t'o la. Sabu an bɛ min fɔ aw y'a dɔn o tiɲɛ ye. An ma se k'an dɛmɛ a la, an ma se k'an bila sira kan. A y'a ɲini k'an bi. Walahi. Ala, don an n'a jugumanw cɛ. Ami. Karamɔgɔ ta ka gɛlɛn dɛ. Siga t'o la. A ye wajuli kɛra lahara alijinɛ kɔnɔ, a bɛ ɲini de. Allahu akibaru. N'i ka baara bɛnna wajuli ma dɔrɔn, i kɔni baara b'i bolo sa dɛ, i bɛ farati danga la walahi. Tiɲɛ don, siga t'o la. Ka mɔgɔ dɔ ka baara bila mɔgɔw jogo fɔli la, mɔgɔw b'e fɛ yan. Abada. O tuma n'an mago bɛ mɔgɔw k'an kanu la, an bɛ Ala bila dɛ. Siga t'o la. Dɔ taara kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam. Wa salim. A ko ya Rasulu. A ko ne mago bɛ i ka fɛn dɔ fɔ n ye. Fɛn min b'a to baara dɔ fɔ, baara min b'a to n'i y'a kɛ, mɔgɔw b'i kanu, Ala b'i kanu. Ayiwa. Ayiwa. Silamɛw kira y'i kunkolo suli. Sigi a y'a kɔrɔta a ye kabakolo lajɛ. A ko e mago bɛ a ye baara dɔ la, baara min n'i y'a kɛ Ala b'i fɛ, mɔgɔw bɛ k'i fɛ wa? Sahabaw ko ɔhɔ. Kira ye aya di cɛ ma. Sahabaw bolo ko kira bɛna dugawu dɔ de d'a ma. A ma dugawu di dɛ. A ye baara di. Ala kira ye baara min di na o di ma. A tɛ n kelen kelen. A ko n'i bɛ fɛ Ala k'i kanu. Kɛ Ala fɛ. Ni Ala ko da ye ka da ye. Tiɲɛ don. Ni Ala ko nin kɛ k'o kɛ. Walahi o ka kan. N'o kɛra, ko Ala b'i kanu. Siga t'o la. Cɛ ko n y'o faamu ko mɔgɔw ta don. Kira ko jɔn. Ayiwa. Ko jɛ mɔgɔw bolo fɛn bɛɛ kɔ. Mɔgɔw b'i kanu. Allahu akibaru. Jɛ mɔgɔw bolo fɛn bɛɛ kɔ. Mɔgɔw b'i kanu. Baara b'o la. Allahu akibaru. O dun dɛ. Siga t'o la. Sangare. Jɛ u bolo tɛ kɔ. U b'i kanu. An na to yan n'an kun ye Basiriki wele. Alo Basiriki. Bon karamɔgɔ bɛ fɛ ka na ni ka jama. Bon an kɔni bɛ déplacer 40,000. A ye 40,000 ci an ma. An nana. An nana wajuli kɛ. Sinikɛnɛ n'an ko an bɛna alo Basiriki an bɛ fɛ ka na. Aw ko ɛ karamɔgɔ nɛgɛ. Waati ka gɛlɛn dɔɔni a t'a sɔrɔ waati yɔrɔ la. Siga t'o la, siga t'o la. Ni n nana. I ma 20 di ma. N bɛ na. N bɛ taa. N bɛ tila ka na kun. Tiɲɛ don. O cogo kelen don. Walayi. O b'i kanu o diyagoya ye sa. Siga t'o la. Ni n ka to kun mana sɛmɛ jigilakaw la. Siɲɛ wɛrɛ n'i y'i sɛmɛ. Ni waati gɛlɛyara boucle bɔ. Walayi siga t'o la, siga t'o la. O la ne b'a fɔ a ye siɲɛ caman. N'an bɛ fɛn min kɛ. An k'a kɛ Ala kama. Walahi. Anw ta ye min ye a kana siran an ɲɛ dɛ. K'a fɔ dɔrɔn n'an ka dugu la a kana wajuli kɛ. Hali te ni sukaro n kale na Ala la. Anw bɛ yaala n'a ye an ka mobili kɔnɔ. Tiɲɛ don, siga t'o la, a bɛ yen. An ka minɛn bɛɛ dafalen b'an kun. Siga t'o la o. Sabu an mago bɛ min na. O tɛ dumuni ye k'an fa. Ayi. Bi jatigikɛ taara barama numéro 60 sigi ta la. An ye yan. 60 sigilen ta la k'a fa tewu. Bidon 20 litres fako 4 ɲɔgɔn bɛ k'a la. Subhanallah. Ka tasuma bɔ don o kɔrɔ. Ne ko n ko nɛrɛkolo don wa? O k'o tɛ ko kini. N ko malo o kɔ. N ko n kɛlen ne Mamadu k'a la n bɛ ji kɛ a tasuma na sisan. Sangare o ka kan o ka kan an m'a. Muso bi yan o yɔrɔ bɛɛ n ye pala falen ta ka ji curu tasuma na. O ɲɛna o ɲɛna an b'a bila o la o. Sangare. Anw ma na dumuni ko la koyi. Ayi. An mago bɛ kumakan min na ni jigilakaw y'o waleya. Samiya bɛ diya tilema bɛ diya diɲɛ bɛ nɔgɔya. Tiɲɛ don siga t'o la. Barama numéro 60 mana sigi anw ye sisan. E filɛ nin ye e ye fantan ye. An e nege anw nege b'i la an ka e ka dugu la. Nin bɛɛ t'e bolo ka nin k'an ye. E bɛ siran ko ja barama numéro 60 b'a la. Walayi siga t'o la siga t'o la. Mais ne y'a nɔgɔya dun. Ko bɛ se k'an sɔrɔ sabu an bɛɛ den de y'a ye. Tiɲɛ don siga t'o la. N ye ji k'a la yɔrɔ bɛɛ n ko malo ma k'a la fɔlɔ a tɛ k'a la. O ɲɛna o ɲɛna o ɲɛna i y'i ka kɛta kɛ Sangare. An ka kow bɛrɛ bɛn. Walahi. An tɛ tigɛ bi a ɲɛna n'u sɔrɔ bugudaw la. Mangoro tu kɔrɔ. Tiɲɛ don. An taara fɛ o don. A ye kɔlɔnkolonba k'an ye. Tiɲɛ don. Kɔlɔnkolonba. N y'a dɔgɔya wajuli la kosɛbɛ. O kɛra. A ye sagajigi belebele minɛ k'o fa an ye. Walahi. N ye kan bɛɛ d'a kan. O kɛra. A yɛrɛ sigilen bi yan. A bɛ yan. N ko vraiment nin ka k'a dan ye saga tɛ fɔ anw ye dɛ. Ayi. Anw mago tɛ saga fagali la. Anw mago bɛ min fɔ n'o sera ka faamu. Walahi. U ka waleya dɔrɔn. N'o kɛra dɔrɔn an ka ɲininkali bɛ sɔrɔ. Siga t'o la o b'an. Bonya ni an ka kan dɛ. Mais o bonya ninnu bɛ mɔgɔw de siran an ɲɛ. Tiɲɛ don. Ko ja nin bɛɛ b'an na. Walahi. Ni saga tɛ e bolo e tɛ se k'an wele yan. Abada. Ɛ mɔgɔ mago b'an na mais saga t'o bolo. Ɛ cɛ ye saga fa o don. Ne ye saga fa o don. Nin mago b'an na bi. Ni saga t'o bolo i t'a fɔ ko waati wɛrɛ. Awɔ i bɛ waati wɛrɛ kɔnɔ. Ee. An mago bɛ kumakan faamuni na. Tiɲɛ don. Kabini su tigɛra. Anw ma diɲɛlatigɛ min ba ye dun kangaliba kɔfɛ mɔni. Siga t'o la siga t'o la. Wa an b'a bara ci o kan n'a ka d'a ye sini an bɛ tila na. Walahi siga t'o la. Mais a kana ko gɛlɛya yɛrɛ bolo. K'a kɛ komi karamɔgɔ dɔ bɔra fɔ jafakɛ ka na. A yɛrɛ den. A y'a nɔgɔya. Walahi a kan ka nɔgɔya. Ni min se b'a ye o kɛ. Ni min se t'a kɔnɔ kɛ. Wa n'a bɛ min kɛ. A y'a jateminɛ. Ayiwa ayiwa. Min bɛna ko gɛlɛya sini. A kana don a la. O man ɲi. E b'a dɔn bamananw ka dumuni ko tɛ kuleya koyi. Siga t'o la. Nin ye occasion ye an ka kini dun ne tɛ an tɛ kini sɔrɔ dun. Ayi. A k'an bɔ. An bɔ e kini tɛ sɔrɔ dun. Ayi. Donc karamɔgɔ na kuma ye an bɛ taa an fɔ o kini la. Tiɲɛ don. Ala ye. Sangare. Sɔfɔlɔ dun an bɛɛ fɛ an kana wajibi k'an ladiya simplement. Walahi. N'o kɛra siɲɛ wɛrɛ an dali bɛ nɔgɔya. Tiɲɛ don. E ne bɛ fɛ ka na tilema o tilema. N bɛ fɛ ka na tuuru damadɔ kɛ a ka dugu la. Siga t'o la. Mais n'a fɔra ko barama numéro 60 bɛ sigi an ɲɛ na o na. A bɛ ɲa. A ti ɲa a ti ɲa o se tɛ yen o. O se tɛ yen. Dugu dɔ delila ka misi faga ne ye. O kɛra. Dugu dɔ. Tiɲɛ don. Ka na ni misi ye ne yɛrɛ y'a kanu ye. Mais misi fagara don min na mun gɛlɛya n kalenna kuranɛ bonya na. O y'a sɔrɔ ne ka denbaya ye tile kɛ. U ma to sɔrɔ ka dun. Ni kuranɛ cɛ. Alahu akibaru. E ne bɛ se k'o misi sogo dun. Ayi abada. A tɛ sabali. K'i hakili to denbaya la. Wari den bɛ n kɔ Bamakɔ. Tiɲɛ don. Dɔrɔmɛ kelen tɛ denbaya kɔnɔ fiyewu. Fan si. Alahu akibaru. Misi dira ne ma ko n k'a fa ko ne ye maaba ye. N tɛ se k'a fɔ ka misi di yan. Ayi. N tɛ se k'a fɔ ka wari di yan. Ayi. N tɛ se k'a fɔ ko ɲɔ di yan. Anw tɛ maa deli. Ayi. N ye misi minɛ n y'a kantigɛ a sogo yɛrɛlen k'a ban ne ye kurun den kelen da ka se wa tɔ kan. Tiɲɛ don. Siga t'o la. A kurun den kelen ye min kɛ n kɔnɔ n'a balalen bi yan a tɛ ka jigin dɔɔnin dɛ sabu wari den k'o to an ka ko kɔnɔ anw tɛ dumuni kɛ ma ka so. Siga t'o la siga t'o la. Dɔnniba. N'i y'a sɔrɔ ne ye san kelen kɛ tournée la wotoro de la wotoro fali wotoro. Tiɲɛ don siga t'o la o kɛra. San kelen san bɛɛ. Fali wotoro. Siga t'o la. Ne nana se tournée laban yɔrɔ la. Olu de ye misi di yan. Kabako. Mais tournée ban dɔ o y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen tɛ n kun. Kabako. A den kelen. Allahu akibaru. Wajuli min kɛra misi diyɔrɔ la. Groupe min louera an fɛ. Essence min kan ka k'o la n ye 100 de ta. Ka wajuli teliya k'a ban miniti 30. Gɛlɛya kama. Olu ma se k'a dɔn ko groupe louera. O ma se k'a dɔn ko bafulu louera. O ma se k'a dɔn ko denbayatigi an ka wari dɔ d'a ma. Mais olu de ye misi fa dugumɔgɔw y'a misi sogo ɲimi k'a ban. Kabako. I bɛ ko kɛ ko bonya mais k'a sɔrɔ bonya min don a kɛra ni kunkolo kodɔnbaliya dɔɔnin ye. Walahi. Kanu don dɛ. Mais n'i y'a kɛ ni système dɔ ye. Masa sɔrɔ a la. Siga t'o la. Misi ko tɛ dɛ. Hali o don sɛ sɔngɔ tun mana di ne ma. O tun bɛ i n'a fɔ alijinɛ bilahi. Tiɲɛ don siga t'o la. Tellement que a dɔ y'a sɔrɔ gɛlɛya min bɛ ne ka denbaya kɔnɔ. Siga t'o la o kɛra. N y'a fɔ tournée na. Tiɲɛ don. Tournée banna. Ne ye ɲɔgɔn kelen dɔrɔn. San kelen tilema bɛɛ tournée. Fali wotoro fali wotoro. Siga t'o la. Ni nana jigin la yan sisan n bɛ wajuli kɛ. Wajuli mana ban n bɛ jatigɛ wele n ko wotoro dɔ di yan denmisɛnnin don. An bɛ taa peut-être ɲɛfɛ dugu la. An bɛ se ka bɔ yan sisan ka taa Wolobugu. N'an sera yen e ka wotorotigi bɛ segin ka na. N bɛ wajuli kɛ Ngolobugukaw fɛ yen. O jatigɛ bɛ wotoro di yan. N bɛ taa ɲɛfɛ dugu la. N bɛ taa Mɔkɛ. An bɛ taa o cogo la n ye dugu de kɛ ten ka dugu kɛ ten. Dugu 40 ani kɔ. Allahu akibaru. O jaabi kɛra ɲɔ ɲɔkɔrɔnin kelen. Allahu akibaru. Ne nana tulu, ne nana ban fana. Pase ma sɔrɔ ne kun ka na so, ne ye ɲɛfɔ. Allahu akibaru, kabako. Sabu anw t'a fɛ e ye ko gɛlɛya b'an na. Siga t'o la. Ayi, ni gɛlɛya y'anw minɛ, n b'o fɔ Ala ye. Tiɲɛ don. Anw t'a fɔ e ye n ko kɔngɔ b'an na. N'o tɛ, ne fɛ yen Bamakɔ, mɔgɔ 30 ni kɔ, aw y'o ɲininka, mɔgɔ si t'u balo cogo dɔn. Siga t'o la, siga t'o la. 30 ni kɔ. Tiɲɛ don. Malobɔrɔ mana ta ne fɛ tile 5, a bɛ joli ka ban. Tiɲɛ don, an b'a furan ka bɔ yen, siga t'o la. Mais mɔgɔ si t'u la min bɛ na ni 100 ye. Siga t'o la o. O ma, ne ka foro bɛ min? N ka butigi bɛ min? Ala ta fɔli. 20 20 bɛ ni tan tan min bɛ sɔrɔ. An ma wasa don o la. Kabini n wolola, n ma deli ka wusulan kelen di mɔgɔ dɔ ma ko 100 di yan. Siga t'o la. Ni ne ye wusulan d'i ma, n y'a d'i ma n ka Ala kama. N'i ye min di yan, o ni n ka kan. Tiɲɛ don. O la ne bɛ sigi ka kuma wasolen, dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Ne jigi tɛ aw kan, ne jigi tɛ ka kan. Walahi, siga t'o la. N tɛ ka fila. Siga t'o la. N'i ma baara kɛ, mɔnɛ bɛ n fa, walahi. Tiɲɛ don, siga t'o la o. N'i y'a ye ne nɛni bɛ ka dan hakɛ la, dɔwɛrɛ tɛ koyi. Aw ta tɛmɛn'o koyi. Siga t'o la. Ne y'a sɔrɔ ko n tɛ se ka fɛn kɛ n'a yɛrɛ tɛ. Ni ma sɔrɔ bɛ ka diɲɛ kaba de kan. Walayi. Mais n jɔlen n yɛrɛ la ka n ka gasoil kɛ n ka mobili la ka boli ka na n faso la. Ka na ni bafulu ye, ka na n sigi ka Ala ta fɔ. N'i ye fɛn bila i ni ce, n'i ma fɛn bila a k'an m'o fo. Siga t'o la. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Kana ɲinɛ, waati bɛ ka kɔrɔ. Siga t'o la. N bɛ segin. O ka kan. Alimami folen kɔ ka waati ban cogo di? A tɛ se ka kɛ dɛ. Ayiwa. An b'an jatigikɛ fo. A n'o ka kan. K'a barika da. O bɛ bɛn. A y'an kanu Ala ɲɛda kama. Tiɲɛ don. N'o ye Maro ye. Siga t'o la. A y'an kanu Ala kama k'a ɲini fɛ. Aa, ko karamɔgɔkɛ, ko ni se tun bɛ ne ye. Ne tun b'a fɛ e ka na jigi la waajuli la. Allahu akibaru. Se. E ko se. Se tɛ taa n'a ye Maka dugu la dɛ. Abada. Hali kana tɛ wuli. I bɛna ne ka miniji ye. Walahi, siga t'o la. Seko t'o la bilen dɛ. Ayi. A kuma k'an k'a labɛn. N ko an k'a labɛn, n ko nka. Dugutigi ni alimami, n'i m'a f'u ye. Ni n nana, n bɛ t'u fo. Ni n taara fo, n'u ko an ma f'u ye. N b'i dɔgɔya dɛ. Walahi, siga t'o la, a n'o ka kan o. Parce que anw ka karamɔgɔ, ani an ka kira, ani kuranɛ y'an nege maa bonya la. Mɔgɔ o mɔgɔ ti maaw bonya, kafiri. Tiɲɛ don, siga t'o la, siga t'o la, siga t'o la. Mɔgɔw bonyani ni diinɛ ko, hali ni a tɔgɔ ye di, an ka ɲɛmaa kɛra bolisɔnna ye, ne bɛ taa n kibere tura kɔrɔ ka fu bɔ n kunkolo la. Tiɲɛ don, siga t'o la. Sabu dugutigi don. Walahi. Hali ni alimami kɛra bolisɔnna maa fala ye, ne bɛ taa kibere tura kɔrɔ k'a bonya. Tiɲɛ, o ka kan. An ɲɛmaa don. Siga t'o la. Mɔgɔ o mɔgɔ ma se k'i ɲɛmaa bonya, i tɛ se ka ko silamɛ. Abada, siga t'o la o. O tuma n ko a fɔ ɲɛmaaw ɲɛna, bonya kɔni la. O ka kan. An donna dɔrɔn, an ye baara bila. An ye dugutigi, alimami, an y'a bɛɛ ɲini. Tiɲɛ don, o kɛra. Bonya. Siga t'o la. Bonya. Walahi. N'i ye mɔgɔw bonya, Ala bɛ bonya. Siga t'o la o. N'o kɛra, n'an sigira micro la. An tɛ dugutigi ɲɛ filɛ. Abada. An tɛ alimami ɲɛ filɛ. Ayi. An tɛ jatigikɛ ɲɛ filɛ. Abada. Ala, n bɛ sɔrɔ ka Ala ka tɛmɛ wɔrɔ wɔrɔ k'a da. Walahi. Ka ɲɔ susu k'a folo. K'a susu k'a mugu bɔ. K'a tɛntɛn tɛmɛ ɲɛmisɛnnin na. Ka mugu bila yan fɛ. N'i mago bɛ mɔni na walima to la. Ka ɲɛɲɛ bila yan fɛ. N'i mago bɛ sɛri la. Ka bɛlɛ bila yan fɛ. An b'o to duguma. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. A tɛntɛn kelen. Kana ɲinɛ dɛ. Ayi, n ti ɲinɛ. Su in na an bi yan. Walahi. An ka karamɔgɔ minnu bi yan. Ani an ka dɔnnibaa minnu bi yan. N b'u fo. N'o ka kan. N yɛrɛ fa bi yan. Tiɲɛ don. N'o ye Ba Dirisa ye. Siga t'o la. Dirisa Danbɛlɛ. Tiɲɛ don. Ka bɔ Ŋoloboŋo. Walahi. N ka foli b'a ye. A n'o ka kan. Ani mɔgɔ o mɔgɔ nana wele jaabi. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Walahi. Munna n y'ale tɔgɔ ta kɛrɛnkɛrɛnlen la. Ni ne ye olu ye, ne bi yɛlɛ dɔɔnin. Ayiwa. N bɛ na. Karamɔgɔ dɔw ka baara bila bɛ ne fali kama. Ka karamɔgɔ dɔ ye ka moto ta ka boli a nɔfɛ. Bon, o ye kabako ye quoi, i bɛ sin ka Ala yɛrɛ ye ten. Walahi, siga t'o la. Dɔw ye kuranɛ kalan, olu ka baara bilala alifa kama. Tiɲɛ don. Bon, ale ye kuranɛ kalan, ale ka baara kɛra ko n'a bi yan. N bɛ na. Allahu akibaru. Ala y'a yɛrɛ dɔgɔya k'a den bonya. Walahi, siga t'o la, o kɛra. Jigilakaw, n'a tugura a den la. A y'a ka kɛta kɛ dɛ. Tiɲɛ don. N'a ma tugu a den la, a bɛ tugu wale den dɔ la. N'o ye hɛrɛ sɔrɔ, o bɛ gɔn ka ɲɛlɛ a ka taa. Tiɲɛ don. Siga t'o la. O bɛ kɛnɛ kan o. N'a ye télé filɛ, a tɛ mɔgɔw ye télé la. Awɔ, u b'a ye. Aw bɛ jigila ka den ye. Ayi. N'a ye arajo lamɛn, a tɛ mɔgɔw ye arajo la wa? A caman kɔni. A bɛ lamɛn arajo la. Siga t'o la. A bɛ jigila ka den ma lamɛn. Ayi. Mais a ka den de ye nin ye. Tiɲɛ don. Ni maa min y'i sen bɔ ale ko la, kɔni tɛ. Banikɔkaw ka den de ye nin ye. Walayi, siga t'o la. Dugu kelen si ta tɛ nin ye. Ayi. Banikɔkaw de ta ye nin ye. Tiɲɛ don. O tuma n'a bɛɛ y'a dɔn ko nin y'an ta ye, an kan ka nin dɛmɛ, nin ka sa dɔrɔn, a bɛɛ ye wasa kɛ. Siga t'o la. Nka n'a bɛɛ banna nin na, Ala bɛ nin dɛmɛ, a bɛɛ ɲɛ ɲɛna, a ka dalu tɛ se k'o bali. Abada. Siga t'o la. Bɛɛ. Ayi, Ala ko tɛ yan, a bannen don. Pewu. N ko tiɲɛtigi bɛ i n'a fɔ sokɛ dafalen bolitɔ. Walahi. Gasaba gasaba gasaba, n'a gɛrɛla b'i jigin ka busan don a la ka tɔ teliya. Tiɲɛ don. Mais n'i y'i jɔ a ɲɛ, so tɛ foyi ye. Ayi, a bɛ A bɛ yɛlɛ la. A bɛ disi cɛci ka tɛmɛ, siga t'o la. O tuma, o sokɛtigi nana. Tiɲɛ don, siga t'o la. Minnu ye n dɛmɛ, Ala k'aw sara. Ami. Minnu ka dɛmɛ y'an sɔrɔ, Ala k'aw sara. Ami. An yɛrɛ bɔra mabɔw fɛ yen. Tiɲɛ don. U y'an bonya. O kɛra. An ka foli b'u ye. Walahi. An ka dugawu b'u ye, an ka barika da. O ka kan. Su na, waati min b'an bolo, a ka dɔgɔ. Tiɲɛ don. Nka nin fɛn saba, n na dɔ fɔ a ye. O ka kan. Ne tun ye biɲɛ fɔlɔ min fɔ, kɛ kɔnɔ. Siga t'o la, siga t'o la. Minnu ka baara ye dabalijugu kɛlen ye mɔgɔw kɔnɔ. Non, siga t'o la. Anw fɛ yan, o de b'an fɛ Banikɔ yan. N tɛ jigila kama ye dɛ, yɔrɔ bɛɛ. Tiɲɛ don. Banikɔ bɛɛ, mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye kɛ kɔnɔ ye, a y'a dabila dɛ. Ayiwa, ayiwa, a f'u ye. Anw fɛ yan, denmisɛnnin garisɛgɛtigi, u tɛ se k'o ye. Moriw ye ntɛnɛn, moriw ye ko bɛɛ kɛ, u ma se k'a fa. Subaw ye ko bɛɛ kɛ, u ma se k'a fa. U bɛ se k'a passe kɛwalekɛlaw ma. Balo, anw ka fɛ, anw fɛ yan, balo de b'anw fɛ yan. Balo. Balo ndola, a bɛ subaw bolo. U y'a passe jɔnni ma? A y'a passe forodonnaw ma. Forodonna y'a di morijuguw ma. Ndola bɛ jɔnni bolo? A laban na jɔnni na? Kɛwalekɛla ye kɛwale ka kɔnɔ. Bilahi, o de bɛ ndola de b'anw fɛ yan. Subhanallah. Balo, denmisɛnninw de kɛra balo ye. Kabako. Den gɛrɛsɛgɛtigiw kɛra balo ye. Den dawulatigiw kɛra balo ye. Den o den mana se ka fɛn dilan i yɛrɛ ye, kɛra balo ye. Siga t'o la. Kɛmɛkolo yɛrɛ falen dafalen ti ye dugu dɔw la anw fɛ yan. Ayi, n'u y'a ye ntɛnɛn, u b'a pase ɲɔgɔn ma. Kabako. Mori b'a minɛ, ni morikɛ y'a minɛ n'o ye law, n'a ma fɛn ɲɛ, u b'a pase suba ma. Suba bɛ ko bɛɛ kɛ sufɛ, n'o ye ko bɛɛ kɛ n'o dɛsɛra, u b'a pase forodonnaw ma. Olu b'a ka foro don pour que mako ka sa. N'o ye ko bɛɛ kɛ n'o ma ɲɛ, u b'a pase kɛwalekɛlaw ma. N'a sera olu fɛ yen ka ban, o bi dolen ye. O yɛrɛ halaki ye. Ni jigilakaw, funankɛnin dɔ nana mɛn. Tiɲɛ don. Dabali tɛ dɛ. A ye sukoji kɛ to la ka di yan, n b'a dun sisan ka n fa tewu, ka n girin di ka taa sira kɔrɔ. Tiɲɛ don. O caman kɛra o sangare. N ko a ye sukoji kɛ dumuni na ka di yan, n b'a dun. Siga t'o la. N bɛ taa, i bɛ tila ka n kibaru mɛn, kun bɛ tigɛ yɛrɛ. Walayi, siga t'o la, siga t'o la. Mɔgɔ min ka baara ye kɛwale kɛ mɔgɔw kɔnɔ. Kabako. Ayi, a don, walayi, ni baramada sigira, a ka kinida sigilen, ni mɔgɔ dɔ tɛmɛna ani kɔrɔ cɛ, fɛngɛ cɛ, n'a y'o dun, a bɛɛ bɛ sa. Subhanallah. Anw fɛ yan. Kabako. Ka fura kɛ ka mɔgɔw fa. Tiɲɛ don. Fɛn bɔra u fɛ ko mun dɔ la, wala b'i kelen fa zen. I kelen. I kelen. N'u y'o dilan saka, bɔra b'a dɔn a tɛ foyi ko la sa, a bɛ saka kelen fa. Kabako. N y'o dɔn cogo min, y'o dɔn. Ayi. Ne nana Banikɔ dugu dɔ la, n tɛ dugu fɔ, n nana wajuli kɛ, wajuli banna, n nana dumuni kɛ, k'an ka dumuni kɛ. Ne kɔni falen don. Dɔ ko ne ma, karamɔgɔkɛ dɔ ko ne ma ko karamɔgɔ k'i bolo don sisan, ko karamɔgɔya bonya kama. Ne ye n bolo don ka dumuni ka den kelen da. A sera n kɔrɔ, ne ko n ko garibu, n ko a ka karamɔgɔkɛ kojugu kɛ. Siga t'o la. N ko fɛnjugu sera n kɔrɔ. Tiɲɛ don. N ko ne si ma ban kan, n ko mɛ n fa dɛ. Allahu akibar. O yɔrɔ bɛɛ ne kɔnɔ fununa ko muso kɔnɔma. Ne ko baara wulila. Siga t'o la. Ne ni garibuw ɲɔgɔn cɛ dugu tilalen. Siga t'o la. N taara n ka denbaya fara ɲɔgɔn kan, n ko a ka cɛ nana dɛ. N taara Ala ta fɔ moriw ye n fa. U ye furajugu kɛ n kɔnɔ, wa fura min kɛ n kɔnɔ, mun dɔ la don. Sabu ne ka garibu bɛɛ y'a dun. A ma fɛn kɛ maa si la. Ne kɔnɔ funu mɛnɛ ka duloki bɛɛ bɔ, n bɛ ka wɔsi dɔrɔn, fo ka ne fifa ka dɛsɛ. Ne ye boisson kuru 5 min, tari n ka garibu ma se ka kɛ. Allahu akibar. Ne ko n ko bɔn, ko ne si ma ban dɛ. Nka n ko n bɛna fatu. Kabako. Ne ye ko bɛɛ kɛ, n bɛ fɛn o fɛn na, n y'o bɛɛ kɛ. Baro ne jigi tigɛlen ye. Tile 3, fɛn de don, fɛn de don. Kabako. Kasangew labɛn. N ka juru maa minnu na, k'olu ɲɛfɔ denbaya ye. N kan ka kana da k'a bɛ ladilikan laban min fɔ, k'o fɔ bɛɛ ye. Tiɲɛ, o kɛra. A ye jɔn dɔ fɛn ninnu na dɛ. Ni min fɔ a ye, n'a y'olu minɛ. A bɛ n sɔrɔ yen don don. An bɛɛ bɛ kisi dɛ. N'a ye yafa n kɔfɛ, a kojugu don dɛ. Siga t'o la. Hali ni maa ma fu, a bɛ ta ka kuma bɛɛ fɔ k'a ban. O bannen, n sɔrɔla ka n k'a ye ji dɔ di yan dɛ. O y'a sɔrɔ ni min donna komi fɛn tɛ ka bɔ, n ye fɛn dɔ dabila. N tɛ ka fɔ tuguni. Mɛ n ye ji dɔɔni minɛ, n ko Ala. O tuma e Ala, mɔgɔ b'i ka silamɛya fa dɔ karili la k'o bi dugu ma wa? Ala, e bɛ jɔn na dugukolo kan bi min bɛ ka jihadi kɛ Ala ka diinɛ na anw fɛ Mali kɔnɔ yan komi Aliyu? N ko Ala, n'i ye n fa, i bɛ diinɛ bi burusi kɔnɔ dɛ. Tiɲɛ don. O tuma ni ne ɲɔgɔnna b'i bolo, Ala n fa, sabu n tɔɔrɔ la, n ka mara sɛgɛnnen don. Ni ɲɔgɔnna t'i bolo Ala, o tuma ni bɛ min kɛ, i b'o kɛ dɛ. Ne y'o kɛ dɔrɔn k'o ji min. O yɔrɔ bɛɛ ne fɔnɔ na. Ne ye fɔnɔ min kɛ, fɛn ɲɛnamaw de bɛ ka taama taama fɔnɔ na. Subhanallah. Ne ye fɔnɔ min kɛ, o bɛ kan ka tobi dugukolo kan, i b'a fɔ batisi bɔlen duguma. Kabako. Ne ko garibu ma, n ko n kɔnɔfɛnw tiɲɛna. Dɔw ko k'an ka taa arajo kɛ, n ko non, komi n y'a fɔ Ala ye, n ko ni ɲɔgɔnna t'a bolo ne ye fa, a bɛ di ne bi dɛ. Siga t'o la. O tuma n ko ni n taara lajɛli kɛ arajo la, n k'o kɔrɔ ko hali bi ko Ala n na ala la. N ko n m'a to Ala bolo, ni n sara a banna. Fɛn bɔra kɔnɔ bi. Sini ne ye labɛn n fasalen fo ka ɲɛ ta o kɔnɔ. Tiɲɛ don. O y'a sɔrɔ n ye wari bila kɛ, n ko wari laban. Kasɛti ɲɛ y'a dogo mɔgɔw la. Siga t'o la. N ye wari laban kɛ ka n ka ladilikan fɔ diɲɛ bɛɛ ye. N ko nin taatɔ lahara. N ko ye furakɛ n kɔnɔ. Siga t'o la. Ka vidéo bɛɛ kɛ, n ko nin kɔnɔbara fununen. N taatɔ don lahara dɛ. A ɲɛ bɛ ɲɛ bilenni la, n ko foyi tɛ fura kɔ. Siga t'o la. N ko mais n'i y'a ye o furakɛ n kɔnɔ, n b'o ta k'o fɔ, ni Ala ta fɔ. Tiɲɛ don. Mais lahara bɛ sɔrɔ yen. Ka fɛn bɛɛ fɔ k'a ban. Siga t'o la. Mais saya ma bɔ mun kɛ, n y'o kasɛti tunu. Ayiwa ayiwa. Fura bɔlen kɔnɔ, n taara o dugu la kun. N taara sɔrɔ morikɛ min y'a kɛ, a sigilen bɛ tɔ dun na. Den nana don, n ko salamu aleykum. N bɛ cɛ girinna. Karamɔgɔ Ali, karamɔgɔ Ali, somɔgɔw i nana karamɔgɔ Ali, karamɔgɔ Ali, karamɔgɔ Ali, karamɔgɔ Ali tɛ nin na dɛ. Karamɔgɔ Ali tɛ bi ta in na dɛ. Ayi. N wulila, n y'a tɛgɛ minɛ. Foli bannen, a ko an ka dumuni kɛ, an y'an sigi, an y'a wɔlɔ. O bannen, n ye wajuli kɛ, n ko n ko don n bɔra ci dɔ la yan, wajuli la, n ko moto kun bɛ dugu dɔ la, n ko fɛn dɔw kɛra, n ko olu dɔw fɛnɛ dɔɔni, n ko mais n ko n nana se n bɛ su 7 kɛ, ni min bɛ min kan k'o kɛ. Tiɲɛ don. Sangare. Mais o cɛ kelen, a taara k'a bɛ taa baara jugu kɛ mɔgɔ dɔ la kungo kɔnɔ. O baara de kɛɲɛ kɛra a bolo kɔrɔ ye, jinɛ kafiri baara dɔ. K'a daminɛ a kɔnɔbara la f'a tɛmɛnen k'a bɛɛ bolo bɔ a la. Kabako. A y'a sen don k'a bolo don, a jigi tigɛlen. A nana ne fɛ yen. Ko ne ka furakɛ. O cɛ kelen. Ne ko a ma, n ko bon, n ko n b'i furakɛ, n ko nka ne mago bɛ fɛn dɔ la, e k'o fɔ n ye. N tɛ k'o fɔ k'i lebu. Nka n mago b'o la ka n yɛrɛ waaju ani ka n yɛrɛ hakili sigi. Siga t'o la. Ne ko e ye furakɛ kɔnɔ de ya? Ayiwa. A ko ne, a ko e. Ko ne y'o kɛ kɛ. Subhanallah. Ko aw ye waaju min kɛ joli la o don. Ala. Sangare. Ko ne ye fɛn k'i kɔnɔ. Ne ye fɛn min kɛ ne kɔnɔ, o mun bɛ ye de. Parce que n ko ne ka mɔgɔw y'a dun, ba sɔrɔ y'a dun, fɛn ma k'o la. Lasiw y'a dun, fɛn ma kɛ maa si la. Siga t'o la. O tuma ne bɛ fɛ k'i ɲininka, o mun bɛ ye. A ko k'o mɔntɔ la de, ko i b'o dilan de k'a sɛbɛn dɔrɔn ani Sangare. O ti bɔ a yɛrɛ fa a bɛ na ne fɛ. Kabako. Ayiwa. Ne dimina kɔrɔ dɔɔni. Nka ne y'a ɲininka, ko bon, ko mun y'i sɔrɔ tan? A ko tiɲɛ na, ko n b'a fɛ ka mɔgɔ dɔ de faa. O de kɛɲɛ kɛra n bolo pewu. Jinɛ kafiriw de ye ani fɛn bɛɛ bolo bɔ a la. Subhanallah. O mɛ n ye e bɛ fɛ k'o fa, e bɛ fɛ k'o fa joli la? A ko walayi ko ale yɛrɛ wari minɛ cɛ bolo. Ko dɔrɔmɛ 100. Dɔrɔmɛ 100. O de la ne yafara cɛ ma, n ko n yafara ma. Walahi o ka kan. E ka 100 minɛ ka taa mɔgɔ fa. 100. Sefa 100. Ni danga t'i. A ye danga b'a bolo, danga ko ba tɛ minɛ. Siga t'o la. Dɔrɔmɛ 100. Walayi ne ma furakɛ dɛ. Ne ye bɔgɔmugu dɔɔni ta ka d'a ma. N k'a ka taa n'o ye, a ko ka y'o fɔ a ye. Cɛ y'o kɛ cɛ kɛnɛ la. Alahu akibaru. A kɛnɛ ko fo ka taa sa, a b'a kɔni tɛ fɛn kɛ bilen. Nka a bɛ fɛn kɛ. A b'a kɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ mana se san 60 ma k'i to walejugu la. I tɛ bɔ a la bilen. Siga t'o la. San 60 foyi t'a la maa fa. Siga t'o la. O y'an wari ko isaje banna. Ayiwa ayiwa. A y'i sɛnsɛn t'a la dɛ, salamu aleykum. Allahu akibaru.